هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. بالما سنة بسرنا لا جل كلاو مالكونو أني مالكوكم جاء أني مسو دمسي أني مقربا أما بيفو نسلاميا كفولي نوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فوليكو في أما بسم الله أنا كنيكا أكاي ميسيون مادي نوي دينا كنافوني بيكو توني أنا نكرمو أنا شيخ محمود كمامي نيومولو نالا سونا ينكلو من ميامي ونيشي الشيخ محمود كمام بيانو جي ما فهم كراموما الشيخ محمود كما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وساسي أمبي أوفو كاولي منوتا أمنيكي أولي براجي أمبي بارانكنا أمبي دوك على كان بسرك الجنة آمين. منو فنبي ني أولو فنبي كان الله أمبي دوك على كان بلا جل فرنجونك في جنات الفردوس من غير سابقة عذاب ولا عقاب إن شاء الله. على كان على كان لكنا الإسلام يتمنى مسلمان دمسي عن المقربة أمبي بلا جل فو كدوك بلا جل كان الإسلام بلا جل فو فنك الدوك كان على كان أمبي سواب ما أنك فوتو من كتر بلا جلنا والتوفيق بالله. فولي أني نبلا كما كوفي أمبي دوما ينكالونا ينكالو من مامولو بي أني ينكالي فلو ambal make do ya nyinga ko ale be barake chakeda dola namba fuma ko service ko o chakeda nyamaso o teson ni sal erisera barake la ko bahla kata sili wale dum fana ale be kata 7h fo 18h sel fana ba soroi la sara ba soroi souvent fitri ele fana ba soroi ko est ce que ale kanga to o barake ronna ça c'est ala kambe so amin ala kan no amin minye ni kalinke akadina basagala mutale mi ona chama be obeni problem nuna utaji ni kalere kere to angola tema kudai o mayo mo ikalla hara ko fitini tere ikanye ko ibo nyeni chomna ibe santan ko ke bika kalanga ka femi nyeni la hara ko e nya san kemeni fitini la hara du san ba yiri ka ika ko nyeni da o be soro ni fen mana na nya ko no mi ka o menate ika ga jete ne ko la o kuma na nu pe mo ni etara bara nyini ko mo do eta bara la service do eta bara la o service intigi ika patronye mami ale le tay barake yoroñi ale ta fe mo shi kasali barake yorona amba ñini islam fe mo barake yorona ko barake yorona ka tay na fa fuete mo ya fam ibe bara fe na ni o bara en condition ni ko e kana sali o bara ni kato unju sa'ad faqad halaka sa'id ابدأ بنفسك فانهاها عن عيها قبل جلن من إيرك يا فهم فالزم يديك بحبل الله معتصما فإنه الركن إن خانتك أركان فالزم يديك بحبل الله ابن يرور كوكي لارتولو هلك جوري من ده فين بيبليك هلك جوري من ده فإنه الركن إن خانتك أركان قال جيجا فين بانيه har ne ya buri mota kafiri bi karke sura ta ci kafiri bi karke sura ta ci can fere bi kafiri da no ce ta fa ka kafiri da ce can ya fam har kan da so ba yani ikabo ibita e ku mena para la domina ili patron fana kan ka kuma ya fam ko do damina ne ko fe ni ite femino a donen ko fe a damina don e kan ka ika condition for ika condition for yoro ay nyama no e patron ya fam e dona sisa ka so e hakili mai ya ni ka bara bla fana ibe afo ay ni ko be bonya wi am se ka ke ni ebna bara bla ni na na fa ka fo ebe arjana ni ne do ka bo e bo ni o kuma na comme salité ke e ba fe ka bara bla na ya soro
bɛnkan min aw bɛnna na ko daminɛ ni e kun ma sali ko fɔ nka e kɔni b'a fɛ ka baara bila nin ka ɲi kan a dɔw la ni a fana ma kɛ mɔgɔ lalatɔ ye ko a tɛ kalama e bɛ a bolo ladilɛ min kɔnɔ ani cɛsiri min kɔnɔna na a kan ka e toléré o kan ka e toléré o tolérance dira baarakɛlaw ma cogo min na u ka taa ɲɛgɛn na ka taa ka na waati o waati i bɛ taa ɲɛgɛn na ka na munna tolérance tɛ d'u ma sali waati damadɔ la n'o commencera ka hali 15 minutes d'u ma pause la u ka to ka sali kɛ ala k'an bɛ sababu ma ni a tigilamɔgɔ ma sɔn ko i tɛ sali e bɛ sali fana kɛ yen i bɛ lansara kɛ yen fitiri fana b'i sɔrɔ yen kuma dɔ ko e k'o bɛɛ to yen kana sɔn ka to yɔrɔ la dɛ o ye jahanama baarakɛyɔrɔ de jahanama baarakɛyɔrɔ salibaliya baarakɛyɔrɔ bɛ yɔrɔ la jahanama baarakɛyɔrɔ ala k'an kisi o inshallah min an bɛ ma karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn an b'a jigiya ko faamuyali sirila ni ɲininkali la o kɔfɛ ɲininkali min bɛ yen an balimakɛ don a ye ɲininkali kɛ ko jagoya furu kiti ye jumɛn ye silamɛya kɔnɔ ko kɛrɛnkɛrɛnyala npogotigininw ka jagoya furu an ka o kiti fɔ a ye jagoya furu ni a fɔra karamɔgɔ Sise mɔgɔ caman hakili bɛ taa ko fa ka denmuso jagoya do furu la jagoya furu ye fa fila de fa fana ma sɔn muso ka taa furu cɛ min fana ma muso fana ka ko fɔ jagoya min bɛ taa furu i fana bɛ k'i fa jagoya i ma fa ka bangebaa fila dɔrɔn ka dɔ ka den jagoya walima den fana ka bangebaa fila dɔ la kelen jagoya i y'a faamu a si tɛ ɲa fa ka den jagoya fo doni furu in na k'a sɔrɔ a man d'a ye a tɛ ka ɲa den fana k'a fɔ ko ne bɛ taa doni furu de la jagoya k'o fɔ a fa ye i tɛ furu la koyi furu ɲɔgɔn projet ba tɛ dugukolo in sanfɛ dugukolo kana projet fɛn fɛn bɛ yen furu de ka bon a bɛɛ i y'a faamu i b'a fɛ ka projet fɛn fɛn dilan i b'a fɛ ka guerre dɔ gagner walima fana i b'a fɛ ka nafolo dɔ sɔrɔ walima i b'a fɛ ka ko dɔ lafari ma furu projet ye jumɛn ye o ye i b'a fɛ ka hadamaden yɛrɛ de sɔrɔ i bɛ minnu wolo i b'olu sɔrɔ furu bɛ ni min kɛ i bɛ o fana sɔrɔ e bɛ ale ka mɔgɔw sɔrɔ k'u k'i ka mɔgɔ ye ale fana bɛ e balimaw n'i ka kabila fana sɔrɔ sinji kura o bɛna kɛlɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ wa diɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen a caman dɔnnen don ɲɔgɔn dɔn de la wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu a bɛ faamu o kumana sisan karamɔgɔ Sise jagoya furu tɛ daga silamɛya diinɛ na an b'o fɔ denfaw ye u kana sɔn k'u denw jagoya k'a di mɔgɔ ma ni o ma ɲɛ ko olu ye ko dɔ faamu den m'o faamu ni den éduquera ka ɲa a bɛ se ka lafaamuya karamɔgɔ Sise n'a éduquera ka ɲa a lafaamuya n'i ye den nɛgɛ k'a lafaamuya cɛ kanu bɛ don a la cogo min na a bɛ se jagoya la wa a tɛ se jagoya la o ni a ko minna na k'a convaincre a bɛ sɔn i y'a faamu mais k'a fɔ ko nin ye ne terikɛ karisa ayiwa o dencɛ de ye nin ye ayiwa a nana ka bɔ kalanyɔrɔ la walima a bɛ baara la nin jamana in na a nana yan ko kumana kasa nin b'o la ko n denmuso karisa ni o dɔ taara sigi o kun o bɛna dɔ dun o ka wari la o tɛ ka ɲɛ dɛ o ye diɲɛ ko de ye furu dun ye ala ko ye i y'a faamu la talbisul haqqa bil batil kana diɲɛ ko ni diɲɛ intérêt ko kana ɲagami furu la a ka di bɛɛ lajɛlen ye i denmuso ka furu mɔgɔ ma a bɛ lafiya mɔgɔ ma o ka di denbatigi bɛɛ nka ni ala ko t'a tigi kɔni bolo o ma ɲi dɛ nka jagoya furu a bɛ bɛn fɛn cogoya dɔ la koyi an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ jagoya furu qualité dɔ bɛ yen a bɛ bɛn karamɔgɔ Sise denmuso dɔ bɛ se ka ye dɔ bolo denmuso in ka ko a harabalen don a t'a ɲuman ni a kini dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ni dumuni kɛ kuma tɛ i b'a dɔn kɔni o tɛ fɛn kalama dɛ a dun sera baliku ye a dun balikuyara a sera furu fana ye i y'a faamu ni k'i bɛ o lamɛn ni cɛ in de ye cɛ ɲuman ye ale ma a yɛrɛ dɔn kuma ma se cɛ a t'a yɛrɛ ka hɛrɛ ni a ka bɔnɛ dɔn a dan ye a t'a numan n'a kini dɔn ɲɔgɔn na ka bɔ ɲɔgɔn na ni dumuni kɛ kuma tɛ kuma kɔrɔma tɛ wa o kumana sisan o denmuso fasɔn n'o b'i bolo i bɛ cɛ dɔ ɲini min bɛ yen nɔ ni a ka
kalamabaliya tɛ kɛ o ma baasi ye i y'a faamu n'a ka kalamabaliya tɛ kɛ o fana bolo baasi ye ni a kanu bɛ o fana na ni o ko a b'a fɛ o tuma problème bɛ denmuso la i b'olu bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɛna i y'a faamu ni a dɔw la yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ yɛrɛ fana bɛ se ka sɔrɔ o fana bɛ o cogoya in fana na muso si tɛ sɔn a la o tuma na aw minnu ye u ka awliyaw ye o tuma na aw bɛ u ka muwafaqa place de la an ka ninnu di ɲɔgɔn ma k'u den wolo ala den ninnu na taa kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye mɔgɔ hakilibaw olu la silamɛya baara baasi tɛ o la na ni muso kɛra o cogo fɔsɔ in na i b'a dɔn diyagoya furu la barisa a tɛ kodɔn a kɔrɔbayara hakili o jɔra sira la a si janfara a bali kɛra mais hakili kɛra fitinin ye tuma e b'a kɛ intérêt de fɛ e bɛ silamɛ jamakulu fana kɛ intérêt de fɛ yan'a k'a si kɛ muso ganaya na ten nɔ i y'a faamu walima kodɔnbaliya bɛ se ka taa bila jɛnɛya yɛrɛ la mɔgɔ dɔ b'a nɛgɛ nɛgɛ o tuma e bɛ a di cɛ dɔ ma furu la i y'a faamu o bɛ bɛn fɛn t'o la o faamuyara alhamdulillah an b'an ka karamɔgɔ an b'an ka Sheikh Mahamud Kuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn hakili la ni ɲininkali fana an ye faamuyaba sɔrɔ la o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen dɔ ye ɲininkali kɛ ko olu ye diamantaire de ye olu bɛ diamant business de kɛ ko dɔ bɛ to k'a fɔ o ma ko ka saraka bɔ waati ni waati bon ko o saraka min olu bɛ ka bɔ est ce que silamɛya la o saraka ka ɲi u bɛ jama bɔ damandingɛw de la wa awɔ u ni sanubɔlaw bɛ cogoya kelen kɛ awɔ i b'a dɔn an b'a fɛ ka min fɔ alhamdulillah damaw ka ca an fɛ yan nɔ sisan sanubɔyɔrɔw cayara sisan diɲɛ don an ka jamana in fɔra dama sanu jamana kun don kamera empire du Ghana tuma dɔ la samiya fɛ sanjiw bɛna i bɛ taa sanu yɛrɛ sɔrɔ hali kungo kɔnɔna na i y'a faamu sanu kun ka ca o tuma na sisan cɛncɛn jamana don sanu jamana don nka wagatiw tɛmɛna ala bɛ ka a kɛ dugukolo yɛrɛ a sanu bɛ ka ye mɔgɔ caman bɛ k'i ɲɛsin dama ma nka n'i taara damanda ninnu na u bɛ a fɔ an ye cogo min na an balima minnu bɛ yen ni olu taara ye ni u nana ka na fɔ an ye filankafɔya a waralen don damadaw la dɛ Kamo Sise filankafɔya waralen bɛ damadaw la dɛ u k'a ma ko damanda dɔw bɛ yen ko mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen ko mɔgɔ tɛ sanu olu ka damanda ko ni sanula dɔrɔn ko sanu tɛ ye bilen sitani ma don olu la sawa ni sanu wele o yɔrɔ sitani bɛ sanu bɛ ɲɛma don olu la olu ye fili de ye o sitani tɛ se ka foyi k'aw la n'i y'i yɛrɛ labila sitani kɔ k'a ka sarakaw bɔ ala b'a sen bɔ e ka ko la parce que e yɛrɛ kɛra sitani dɔ ye sitani contre sitani le Dieu n'intervient pas i y'a faamu ni sitani ni sitani kɔni bɛ ɲɔgɔn kan e nana gɛrɛ sitani aw bɛ kɛlɛ la ala tɛ intervenir dɛ aw fila bɛɛ kɛra sitani ye ala b'a sen bɔ aw ka ko la wa ni e ye tawhidu mɔgɔ ye e bɛ k'i ka sali kɛ a cogo la sitani tɛ se ka foyi dogo sanu na ko la tubabu m'u ka machine tɛ bɔ ka na sanu bonya ma olu tɛ kafiru tɛ de nka est ce que u bɛ saraka musiriki saraka bɔ wa o tuma o n'u ka ko olu kɔni ka ko fɛn bɛɛ lajɛlen ye matière ye musiriki saraka bɔtɔ olu ye kafiri dun kelen ye nka o tɛ ka sanu kilo caman baw ta k'a dɔn bɔtɔn kɔnɔ ani avion kɔnɔ ka taa feere wa munna jinɛw m'olu ka sanu tun anw farafinw n'an b'an jija an bɛɛ bɛ tan dɛ anw ɲɛ tɛ diɲɛ tɔw la wa anw ɲɛ tɛ maa tɔw la an t'a lajɛ an ka bɔ kalama ten dɔɔnin sa n'i taara damanda la ko sali man ka wele ko sali yɛrɛ man ka kɛ yen nɔ ko n'i ye sali wele ka ban ko sanu bɛɛ bɛ tunun o kumana o b'o saraka bɔ jugu bɔ minnu kɛ ko n'i ye saraka bɔ i ye misi kantigɛ dama fɛn dɔ la i ye sɛ kantigɛ k'o bɛ kɛ ka sa a bɛɛ filankafɔya saraka wa mawuzu bɛ hala nuso nin bɛɛ lajɛlen bɛ komi a bɛ boli sɔnni i y'a faamu ala k'an bɛ sɔrɔ ma o kumana n'a bɛ ka kɛ damanda fɛn fɛn na mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka jɛ k'a kɛ aw bɛɛ filankafo n'aw sara tan ni jahanama tɛ taa yɔrɔ foyi t'aw la ni jahanama tɛ taa yɔrɔ t'aw la dɛ ala y'o de fɔ a kɛra ala kɛra o de fɔ sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɔni fatu k'i to position dɔ la ni jahanama tɛ taa yɔrɔ t'aw la wa min ka jugu ni jahanama dɔ ye i donna i tɛ bɔ ka jugu dɛ i tɛ bɔ ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam kabakuru dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fili jahanama kɔnɔ yanni a ka se a dunba na a bɛ san 70 kɛ dingɛ dɔw bɛ jahanama kɔrɔ gabakurunba bɛ kulujuba bɛ fili a la a bɛ ka taa a bɛ san 70 kɛ a tɛ se a dunba la ni e bila l'o la bɔyɔrɔ b'e la wa e bɛ se ka bɔ ala k'an kisi ala k'an kisi tasuma ma o kumana bolisɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ bɛ wari ɲini k'i b'i yɛrɛ ɲini dɛ
i b'i ka diinɛ fana ɲini i bɛ damanda la kana saraka jugu bɔ dɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ saraka bɔ k'a di misikinaw ma mais k'a bɔ mun kosɔn ko n ka boliw sɔn n'a ye n ka jinɛ ninnu sɔn ko to sanu ka ye o bɛɛ de tɔgɔ ko filankafɔya ala k'an bɛ sababu ma inshallah an b'an ka imamu fo ka waleɲuman dɔn a ka nin jaabiw la o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen nin y'an balimamuso dɔ ye a ye ɲininkali kɛ ko ale cɛ bɛ tunga la o n'a cɛ taara tunga la a bɛ san 3 de kɛ san 3 kɔfɛ a bɛ na a bɛ kalo 1 kɛ a bɛ taa ko tuguni a bɛ san 3 kɛ o kɔfɛ a bɛ na ko yala silamɛya la o kiti bɛ cogo di o ye bɛnkan de ye o i furula cɛ ma cɛ min ye voyageur ye a bɛ tunga fɛ t'a la waati bɛɛ lajɛlen e dun furula ma e furutɔ a mɛ fana e y'o dɔn walima e ma o dɔn n'a y'a sɔrɔ e donna o sariti in kan problème tɛ yen mais ni e ma don o sariti in kan o kɔrɔ aw ka bɛnkan tɛ o ye ni a y'a sɔrɔ ko e bɛ se ka sabali o san 2 in tunun kɔrɔ a diyara i yɛrɛ ye problème t'a la i bɛ sabali mais ni a y'a sɔrɔ e yɛrɛ farikolo yɛrɛ bɛ cogo min na e tɛ ka sabali o kɔrɔ nin cogo in na i b'i furu sa i b'a fɔ a ye e tɛ ka sigi san 2 k'a sɔrɔ cɛ t'i bolo problème foyi t'o la koyi san 2 cɛ t'i bolo e tɛ k'o kun ni cɛ bɛ yɛlɛma dɔn a ka paradigme na a bɛ yɛlɛma dɔn a ka jusuru la i y'a faamu ni a tɛ ka yɛlɛma dɔn a la fana a bɛ fara ka fisa ɲɔgɔn lebu ye o ka fisa kuma misɛnnin caman ye alhamdulillah an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ bɛ yen o ɲininkali an balima cɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko ni mɔgɔ min y'a ka du bila garanti la ka wari ta banki la ka taa hiji donc a nalen ko ka bɔ hiji la a ye denbaya bila location na ko o hiji kiti bɛ cogo di karamɔgɔ Sise nin ye fɛn 2 de ye i taara i ka du k'o papier ta k'o di banki ma ka wari ta banki la kɔrɔkɔ juru 1,000,000 i b'a sara san hakɛ dɔ kɔnɔ 1,050,000 kɔrɔkɔ juru tɛ wa e ye o wari min ta e taara hiji la ni o ye hiji tiɲɛnen don hiji t'i ye ale taara hiji la muso fana taara hiji la n'a ye o ma hiji dɛ o ma hiji tɛ yen hiji tɛ yen kosɛbɛ jinɔgɔlan tɛ se ka maa sanuya jinɔgɔlan tɛ se ka maa sanuya ala kira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ dɔ bɛ a bɛ taa ni haramu nafolo ye hiji la ni bɛɛ lajɛlen bɛ k'a fɔ labɛyika a yɛrɛ fana b'a fɔ labɛyika ko n'ale ko labɛyika ba ko mɛlɛkɛw b'a fɔ la labɛyika laka wala sa'aleyk ko labɛyika foyi t'i ye o kɔrɔ ye labɛyika fɔ ma kɛ mɔgɔ min hiji bɛ ye wa o kɔni hiji kɔni tɛ min o tumana ka taa ni wari haramuyana o de hiji la hiji t'i ye dɛ inna allaha tayyibun la yaqbalu min al-a'mali illa tayyib ala ka sanu a tɛ foyi minɛ baara la fo baara sanuma karamɔgɔ Sise hali mɔgɔ min bɛ ka balo haramu na i ka duwawu tɛmɛnɛ a dan to hiji dun bɛ duwawu de hali ka haramu t'i kɔnɔ i ka duwawu tɛmɛnɛ mɔgɔ walifɛn de b'i kɔnɔ i b'i ka wariw de ɲagami i b'a ŋanamu yan fɛ i b'a ŋanamu yan fɛ k'o k'i n'i ka denbaya balo ye bari i ka baraji 1 tɛmɛnɛ a tɛmɛnɛ n'a ka kuma bɛ hiji de kan a ka hiji tɛmɛnɛ dɛ n'a ye wari jɛlen sɔrɔ san min na a ka taa sigi a ka hiji kan n'o tɛ hiji min kɛra ni bɔrɔkɔ nafolo ye hiji tɛ ko hiji tiɲɛnen don haramu nafolo nasɔn i ye faso ka nafolo ŋanamu n'i ye hali hiji 50 kɛ n'a ye ala mago t'a la i y'a faamu walima i ye dugukolo feere dugukolo minnu t'i ta ye ka taa ni a wari ye hali n'i ye hiji siɲɛ 60 kɛ ala mago foyi t'a la walifɛnw de don i y'a faamu ala k'an bɛ sababa amin ala k'an bɛ sababa hali bi an b'an ka karamɔgɔw fɔ an b'a waleɲuman nka a ka ɲininkali tɔ dɔ karamɔgɔ Sise o ye u nanen ka bɔ hiji la o wari tɔ t'u bolo wa ko a taara so de ta luwanse la ka la wari tɔ in na parce que ale ka du in o ma feere sa wa o feerela de a taara o kɛra o bɛ banki mɔgɔw bolo garanti du papier de bɛ garanti la sa o tumana sisan ale taara du wɛrɛ ta ka don la luwanse la wari tɔ a taara famille bila location o tumana a bɛ garanti la banki mɔgɔw bolo cogoya min na i t'a sɔrɔ cogoya qualité kelen tɛ cogo min don a datugulen don ni fɛn wɛrɛ ye walima banki mɔgɔw y'a changer a t'ale ka bolo la sa a
abe famu ya famu abe famu amara ke nyonyema o kuma ale tara goroko nafolo du min fana kono na bo fana kono abe haram ala kan ki haram an ga do ala kan ki haram ma amin kamo si ala kan ki haram amin ngam ala kan mo sado ka di tawla ramadan tefa ni ma ala de ala ki la fa ni qana'i ni wasai ramadan tefa da ala kan ki amin ala kan lafiya mala deli ala kan kana o nyingali ko fe nyingali min betu wala ambal make do nyingali ke ko ni do ye ci butigi la wal masula ay wakile ndi makiga ta minan dosa minan min so ya wakile o esera sugura sisa e asoro keme ko to est ce que drome keme min to la e se ko tawa kamo si se ba ro harama den jaman to ran natala doya ma fen be bun harama den so do ko le san fe atla be sababu be sin kata fen flama natabu ya ko dugo ani yere bonya natabu ya ko dude an fa adama bo arjana kono yere bonya kele ende fana ye iblisa fana jinga do ko sa ka ko wa hari bibi ni mo mi e janto ni fen flana ki ichodo yere bonya na ki ichodo natabu ya ko dula ibi shi ke ka sutura ni ka bonya ya famu o kuma na ale ka balma do de a ci akata fen no sa ci de ne de be oni nyon ke ko seriya tu ni nyon ja fer tu jota o kuma na sisa ale ya a ci ko fen be biti la wa kele ta san kana de nyumanya bolo mani balma ya bolo ma ale tara bititi ya dale ma keme kono ton keme min tora ko ale kono ma fe sisa ki kuro ka tawa na yi kuro ka yi ko tasuma ka da atate ni babu mufli ni kramo sisi ni babu ferelin bade ya famu ci don ci de ikira ki kata ni barana ikata sanina e kata ko wakilin har ni wakilin ni e tara konnan ya ba wajiba ika e ka termeni kew har ni balma ya adima ko ta ni sabe bitila wakilin e manata e mawza ka da wakilin bitima no oye kala ma twa de yo e kan ka tare kom na fo e de ba fa kana san wa kilo no kinyero oye ka ine do di e mo la militar termine ke militi fla kono fem se prime se ka jigen mon e kan ka termine san ni ya termine o be mi bo ala har ni e ma tema o ka e mi ibal ma ke ma o di ma e ko nan ja me ke ibo baraji soro adinu nasira dine kunna jadi ibal make ka hake fana defane meke ni nyumanya ni ngana nyumanya o barka be do hari deuma ya famu bo o mana sisa keme min tora ko na ya ba etasuma ala nyebala ya famu o mana sisa o nyona kaja kuma do la jamana be ebla kata mission dola ya famu ibta chila ibta fama o kuma imanata ika place ko so mo be kado dima lui a dit mais tete les façons de ta ya itate ambe ofo anga furo ma barakelo ni on be kuma an kan be slamo de ma ko ibe furo ba barala ibe place no la ibe impo barala wal ma be afere ko mi ko wal ma be nanna o kuma na se ebe ka bara minke façon de iblala basa ni mo be nyane minke ima uta kima ko i kembe uba kima da musu kan nuna da kuyi basa nyon kira ala kira kuma sallallahu alaihi wasallam mo ta jaka o sallallahu alaihi wasallam mo mi ta jaka mo be fe on di amakalona ala kira ko ma krita tere islam be de tan anta fo ikasiri numa no ya di e ma minge o kuma na e fana kan ka bla kes kona e ka bla trezor la ka bla betul malila abo chuwende la ala kan so wa ni e mo be jamana kono jamana min ta fan kiran ta ka kula wal man ni ki babla jamana ka kesla tarashita jamana ko kanka wali min be ebolo yere kanado o mo riba la yati me de minum be no fa tro ko ni fentu bolo ebe ake ko lu ka froso frodo ya fam ani fanta minum be no ibe ado ake ko lu ko avec quand elle be tout le mal placé fasta en tant qu'un musulman en tant qu'islamien elle be tout le mal placé fa ala kan so ko be ni betul mali kan ka do womi kono mi kavo e be jamana na atika do keso kono bele o ma ele kan ka ko sigi ka class la no mi no ke tugala no be ni se ko tuya ala kan so wodi ko ke tuya na famu chala woni ngal ko fe ni ngal min be o yambal mam so do ga ni ngal ye
an balimamuso ni ko ale waati min na kɔnɔma kun a n'a cɛ kun bɛ baro planning kan ko cɛ y'a yira a la ko planning ma n'ale bon ko ale muso bɛ planning kɛ a tɛ yafa bon sisan ala y'a kɛ ale nana jiginni senfɛ complication donna o la donc ale ye kalo 8 kɛ ni cɛ ye dilan ɲini a fɛ a bɛ ban bon ko o kɔfɛ sisan ale nana kɛnɛya tuma la min na cɛ fana ko komi a ye kalo 8 kɛ a ma sɔn ka dilan d'ale ma ko ale fana bɛ kalo 8 kɛ a tɛ dilan di muso ma muso in y'a ɲininka sisan ko o kiti bɛ cogo di silamɛya ye mun fɔ o kuma in na. karamɔgɔ Sise. naamu. i b'a dɔn nin ɲininkali fɛn damadɔ b'a kɔnɔ. awɔ. planning ko kuma b'a kɔnɔ o y'a damana kiri. i y'a faamu. o ka dilan muso fana ka dilan tigɛ cɛ la o fana y'a damana kiri. cɛ fana ka dilan tigɛ muso la o fana y'a damana kiri. fɛn saba de bɛ yen. o ko in kama parce que asila in a tropicaliselen don an b'a fɔ i ka segin a kan kokura faamuyaw ka sabati. an balimamuso ko ale n'a cɛ o tun bɛ baro kɛ planning kan ale y'a yira cɛ la ko a b'a fɛ ni a jiginna a b'a fɛ ka planning kɛ ko cɛ y'a yira ale la ko non planning ma n'a ye ko a muso mana planning kɛ a tɛ yafa bon ale jiginna sisan a jigintɔ complication dɔ nana donc o kɔfɛ ale tun tɛ se ka. ale ye planning kɛ wa. ma planning kɛ. ma planning kɛ maintenant min kɛra kojugu ye komi ale jigintɔ complication nana donc ale tɛ se ka furu labato matarafa donc ni cɛ ye dilan ɲini a fɛ a tɛ dilan di cɛ ma bon cɛ yɛrɛ y'a fɔ a ɲɛna ko n b'a dɔn i ma planning kɛ komi puisque i ye n cɛ dilan na kalo 8 n fana b'i jɛ dilan na kalo 8 2 o bɛ kɛ kalo 16 muso in de y'a ɲininka sisan ko silamɛya ye mun fɔ kiti la. ala k'an bɛ sɔrɔ ma karamɔgɔ Sise. i b'a dɔn a bɛ komi n'a fɔ cɛ kɔni ko a t'a fɛ a muso si ka planning kɛ. ko ni min y'a kɛ k'a ma jɛ n'a ye. nka problème tɛ o yɔrɔ in na bilen ko muso ma planning kɛ. cɛ yɛrɛ fana tilala k'o sera ko n b'a dɔn i ma planning kɛ. o kumana muso kɔni nana garijɛgɛ sɔrɔ nka muso jigintɔla complication dɔ yera o la min b'a to muso ka labɛn tɛ sabati ka fɔ ɲɔgɔnya fan fɛ o yɔrɔ tɛ wa. bon i b'a dɔn o min filɛ nin ye o gɛlɛya min kɛra muso jigintɔ o ni planning ko tɛ fan kelen fɛ hali ni muso min bɛ yen ni a ye den sɔrɔ den filanan taara sɔrɔ san 10 kɔfɛ tuma dɔw la i b'a dɔn planning kɔni dan ye san 10 ye complication bɛ se ka don o la o muso dɔ yɛrɛ fana a denw bɛ se complication foyi tɛ don a la i y'a faamu o kuma complication min donna na o kuma ni ale ye dilan tigɛ cɛ la o la an b'a fɔ a yɛrɛ b'a dɔn complication de donna na cɛ yɛrɛ fana ye o seereya muso in degunnen de don ka fɔ ɲɔgɔnya bɛ a degun fɔ ka s'a dan na i y'a faamu cɛ fana kan ka kɛ kɔdɔnna ye cɛ kan ka kɛ kɔdɔnna ye e kan ka se muso ma muso a bɛ degunba lase muso ma kalo 8 walima muso yɛrɛ joginnen don i y'a faamu a bɛ degunba las'a ma ala ye o bɔra k'i ye koyi n b'a fɔ cɛw ma n'i ye muso furu ni o dɔrɔnna b'o la fɛɛrɛ kɛ ka taa filanan furu i y'a faamu ala ye tan d'i ma i k'a furu fo 3 fo 4 nka e tama tɛmɛ o kan 2 3 fo 4 i k'a bɛɛ lajɛlen ta o de ye bɔda ye cɛ ye cɛ filɛ ka min kɛ o cɛ filɛ ka min kɛ ni a y'a sɔrɔ ko cɛ yɛrɛ bananen don est-ce que muso bɛ se ka cɛ fɛ ko muso bɛ cɛ kɛlɛ dilanko la wa ayi cɛ caman bɛ o sɛgɛnnen mina ka b'u ka baarakɛyɔrɔ la ni muso k'a bɛ gɛrɛ o la yɛrɛ o b'a gɛn ka bɔ yen o tɛ yen nɔ est-ce que muso bɛ kiiri bɔ a la wala hunna mislu llazi alayhinna bil ma'ruf a kana la ko ala ye kiiri bɛ kɛ ka muso de kɛ dugumamɔgɔ ye dɛ muso bɛ dugumasara ta yɔrɔ o yɔrɔ cɛ fana b'a ɲɔgɔn ta yɔrɔ wɛrɛ i y'a faamu wala hunna mislu llazi alayhinna bil ma'ruf équilibrage de bɛ kɛ nin bɛ dugumasara ta yan nɔ nin bɛ sanfɛ sara ta nin fana bɛ dugumasara ta nin fana bɛ sanfɛ sara fɛn fɛn bɛ aw kan muso ka o ɲɔgɔn fana bɛ cɛ kan i y'a faamu o kumana muso ta ye bana de ye o kɛ n ye min faamu ka question na bana de ye o kɛ k'a fɔ a tɛ se ka nin yɛrɛ kɛ dilanko fanfɛla fɛ wa ni bana ye mɔgɔ min bali o la i kana fɔ k'i bɛ o tɔɔrɔ a ma dilan yɛrɛ tigɛ cɛ la yɛrɛ bana tɛ wa a b'a yɛrɛ tugu fana a tɛ se de i y'a faamu o kuma pour que e cɛ bɛ taa ko k'e bɛ fanga yira o la ko e fana bɛ dilan sɔrɔ ko kalo 16 an b'a fɔ an balimamuso ye a ka cɛ ladi
na ya ala tame wolo na ma ala tame ala na che mo loy ala ka mi so amin na sama mai da ni ko fan do sebi ala ka sebi sanfe ala ka mi so amin ba fa mbal musa ka che la di ka ala ko fo ni asona odulu ni amaso ma fa ya ke yere bonya ni kafa ani ya dai ko ale de che ya na ta borata che ita ala ko ye cɛ ye furu de i ni muso in se ɲɔgɔn ma wa hakɛ de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ furu ye ala ko de ye sariti de b'a bɛɛ lajɛlen ala de b'a ko bɛ jalatigɛ o kumana e k'a fɔ k'e b'i vacances k'o la ko kalo 16 k'o kumana k'e fana mago tɛna ye o la a n'a sɔrɔ bana dɔ bɛ cɛ na a t'a fɛ k'o fɔ kɛ a muso fila de b'a bolo muso fila de b'a o de y'a jigi sisan o kumana a b'a fɛ ka tɔɲɔni de kɛ ala k'an bɛ sɔrɔ amina a ta ye vacances de don tɔɲɔni bolo ma ala k'an bɛ sɔrɔ amina balima sinatɛbɛ lajɛlikɛlaw sisan kɔni an bɛ ɲini ka se an ka émission laban ma mais yan'o cɛ an bɛ an ka karamɔgɔ cɛ n'an ka imamu a Cheikh Mahamud Kuma an b'a fɔ ka wale ɲuman don a ka nin jaabiw na an b'aw yɛrɛ fɔ ka wale ɲuman don an bɛ kuma di an ka karamɔgɔ cɛ ma kumakan laban min b'a bolo ka ɲɛsin sinatɛbɛ lajɛlikɛlaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a Cheikh Mahamud Kuma kumakan laban jumɛn de b'i bolo ka ɲɛsin sinatɛbɛ lajɛlikɛlaw bɛɛ ma karamɔgɔ Sise an bɛ caman ni baraji kuma laban min bɛ an bolo o ye ala tanu ye an b'a fɔ silamɛ bɛɛ ka ala tanu an bɛɛ bɛ ala tanu allazi hadana li hadha i y'a faamu ko ala tanu ko kɔnɔna na an b'a fɔ silamɛw ma u ka ɲɔgɔn minɛ u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na silamɛw a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn minɛ fara ye nafa foyi t'a la a ka ɲɔgɔn minɛ yɔrɔ bɛɛ a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ fangaba kelen ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya bɛɛ waati bɛ ala kun bɛ o de fɔ a n'a ka se wa ye kuranɛ kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam wa ala kira soma yɛlɛmatɔ fana a ye kumakan laban min fɔ la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd a kana segin kana kafiriya la dɛ n'a bɛ taa ɲɔgɔn juguya awɔ fɔ a ka ɲɔgɔn mago sa fo ŋɔɲɔgɔnya nasɔn bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn mago sa de koyi foyi tɛ bɛn bɔ wa bɛn fɛn fɛn bɛ kɛ fana a bɛ kɛ dɔ ka sabali de kan o sabali résultat in de kodɔnba ɲɛ bɛ o de la kodɔnna bɛ o résultat ɲumanba in de lajɛ o kumana an ka sabali an ka to ɲɔgɔn fɛ o de ye an bɛɛ ka hɛrɛ hali ni nin m'o faamu ne kɔni y'o faamu o kumana an bɛɛ ka kɛ kelen ye o kumana an b'a ɲini silamɛw fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso Mauritanie i y'a faamu Lajinɛ silamɛw aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw kɛ kelen ye a ye ɲɔgɔn ɲɛɲini a ye ɲɔgɔn yɔrɔ ɲini ka ɲɔgɔn dɔn li ta'arafu a ka kɛ kulu kelen yɔrɔ bɛɛ la a ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔna na a bɛ diɲɛmaaw ɲɛ maloya aw ma i y'a faamu a bɛ na aw ka fanga fana banni a bɛ o fana bali a ka fanga tɛ ban an bɛ dugawu kɛ ala ka silamɛya ta ye ala ka silamɛw dɛmɛ o kɔfɛ karamɔgɔ Sise an bɛ silamɛ bɛɛ fo an bɛ sigi foli ka bɔ yen i y'a faamu an b'o bɛɛ lajɛlen fɔ an b'o waleɲuman dɔn an b'a fɔ u ni ce u ka tulomajɔ koɲuman na ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnninw ala k'u balo ala ka u lamɔsiw di u bangebaaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka mɔgɔ ɲɛnamaw na u kana fɔ anw bɛɛ lajɛlen kɔ an ka misiriw ani an ka alimamiyaw ni wajuliw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na ala ka hɛrɛ k'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An balima sinatɛbɛ lajɛlikɛlaw nin bɛ dan sigi an ka bi émission na diinɛ kunnafoni an b'a ɲini masa ba in fɛ a k'an bɛn diɲɛ dɔn wɛrɛ la. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه